Ouais. Ouais, ngache. Ouais, dollar, ça va? Ça va. Ouais, les fous. Ça va, ça va. Avec Chori. Voilà. Ça va. Ni yɛrɛ kun bɛ ka n sɛnɛ teliya ka taga o de nɔfɛ tan wala komi aw kun ma caution di yan aw ma fɔ ko ka soden 2 bila u ɲɛ wala donc sisan an bɛ se ka taa n'aw ka so yira u la wala Cɛw la cɛw ɲɛna koyi non n bɛ tila ka 2000 d'i ma wala an ka taa i ka yira n na wala an ye coxeur wele a tɛ taa wala comme an sera quoi e kun ye soden 2 min fɔ bon dollar ni e ta ye quoi jumɛn ne ta ye ni e ka soden bon le coup e sigi o ye comme e ni gɔn bɔlen don bon ni yɛrɛ ye lemon paran kuyi maraka ninnu de ma quoi a y'a faamu ni y'aw ka sow ye quoi Ya fui to da fere mo mo. lefu Mo di mo so wa. kuma bɛrɛ tɛ ne bolo kabako da cɛ ka kuma ne ko Ka fesu. Ha.